Bi arabaye septembre kalo kile wolonfila samba fila ani mugan fila aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw na renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan o min ye laada ye mun sigira aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna a jɛmukan kɛnɛ la ɲɛnamaya aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 15 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na kɛnɛ min kɔnɔna la aw ka kibaruya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma renouveau matin jamakulu fɛ walasa aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la ka ban n'aw bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo maa minnu bɛ sokɔnɔnaw la n'u sɔgɔlen don anw na nin sanga kofɔlen in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ ka i bisimila bi sɔgɔmada in na arabadonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ aw ye radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnnin ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamɛnni ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio danbe ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi radio mamelon ka bɔ kebila ka fara tamanin kan maa minnu sɔgɔlen don an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka page facebook kan ka foli bɛ abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye fɛn bɛ tali kɛ radio aljilala fm na ka bɔ kɔfilacɛkaw fɛ yen nɔ an bɛ o radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka taa se radio naani ko ma ka bɔ selinke dalabala an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi arabadonya renouveau matin ale kan an ka jigila baarakɛbagaw an ka foli ba bɛ u ye labɛnw sigi sen kan wa anw bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan sabula ka da kan Umar Koita ka fara Isa Kawasiri bɛ kan ani ne yɛrɛ Fanta Tumota labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira Umar Koita Fanta Tumota a bɛ cogo di alhamdulillah ça va alhamdulillah somɔgɔw bɛ di yɛrɛ dun kɔrɔ baasi tɛ an ba ça va ni sanga in kɔnɔ an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo i komi i ye foli kɛ cogo min na arajo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ yan na n'olu bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔna fan caman na maa caman man sɔrɔ k'a lamɛn an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya di u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bisimila an ka sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan siga tɛ o la Umar ko kanubagaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ ka kɛɲɛ ni kumakanw ni u cogoyaw ye fɛn bɛ tali kɛ bi arabadonya in na septembre kalo tile 7 renouveau matin laseliw bɛna tali kɛ fɛn minnu kan aw laseliw olu de filɛ nin ye aw bɛ deli ka fɛn minnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma o dɔ ye don kibaru ye don kibaru o bɛ lase aw ma bi bonya ani karama kɔnɔna la Umar Koita ale fɛ bi sɔgɔmada in na walawalali kɔnɔna la an ni Isa Kawasiri bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ a bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye kumasen min kan sɔgɔmada in na o de bɛ tali kɛ présomption d'innocence la Isa Kawa a bɛna o kɔrɔ f'an ye ani o bɛ tali kɛ waleya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ o la fɛn bɛ tali kɛ semasi la ni o bɛ tali kɛ jɛkulu la min bɛ yen nɔ Imam Mamudu Diko ale kɔni dɛmɛ ɲɔgɔnyali kama ko gɛlɛya kɔni o dugu jɛlen don ko kura semasi ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn kɔni bɛ commune 6 ko fɔ an ni Mamadi Jawara bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ an ye ale yɛrɛ ye semasi maa ye an n'a ka se ka ɲɔgɔn la sɔrɔ nin ko ninnu kan ka kibaruya jɔnjɔn di an ma semasi kun kan ko kibaruyaw olu kan ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔndan minnu kɛra ENA kɔni na fɛn kɔni bɛ tali kɛ yuruguyurugu wale dɔw a yirala k'a fɔ ko olu kɔni yera a ko la sabula ka d'a kan ko maa dɔw kɔni olu tɔgɔ yera jaabiw la ka sɔrɔ la olu tigiw ma taga concours kɛ o ko kɔni kuma kɛlen don kiri ani wɔyɔ ye o kama sɔgɔmada in na aw ni kunnafoni di la Ami Baba Sise bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ an bɛna masala o kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ninnu kɛrɛfɛ rubrique minnu bɛ deli ka lase aw ma kɔrɔlen o dɔ ye Alexis ko ale ma sɔn ye o bɛ lase aw ma bi bonya ni karama kɔnɔna la santé fɛnɛ bɛ lase aw ma ni o ye kɛnɛya kunnafoni ye kunnafoni di gafe minnu bɔra bi arabadonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu fɛnɛ bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali jɔnjɔn ka o sɔrɔ anw ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila minɛ baaraw bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye an bɛ segi ka foli kurakuraya an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni u sigiyɔrɔ cogoyaw ye fɛn min kɔni procureur min bɛ yen nɔ ni ale sigimɛ yuruguyurugu kɛlɛli kama cour suprême fanfɛla la ale kɔni ye bagabali ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ maa bolofɛnw ta k'a fɔ ko
kiri kɔni sigalen de olu la k'a fɔ k'u ye yuruguyurugu baaraw kɛ ko waleyaw kɔni dabila ka tɛmɛ ni basaki dɔ sɛbɛnni ye min bilala kunungo tarata fɛn min kɔni procureur ye ladilika kɛ k'a ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara de ye ka maaw bolofɛnw san kiri bɛ maa minnu kɔ walima siga kɛmɛ maa minnu na ni olu yɛrɛ bɛ nin bolofɛn ninnu feere walasa cogo min na ka se k'u kisi kiri ka kow ma walima kiri ka se k'a minɛ ko maa minnu b'u bolofɛnw kɔni san ko k'a kow dabila ko walima ko kow bɛ ta ka ɲɛsin i yɛrɛ ma min bɛ kiri kow kofɔ ka tɛmɛ ni a ka bataki kɔnɔna ye halisa a kɔni b'a jira k'a fɔ ko maa minnu mana kɛ sababu ye ka nin fɛn ninnu san nin tigilama ninnu bolo ko kiri kɔni bɛ ɲɛsin i yɛrɛ ma i n'a fɔ kiri ɲɛsin bɛ o tigilamaw ma cogo min na procureur o hukumu kɔnɔna na a kɔni bɛ weleweleda kɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi nin waleya sugu ninnu na sabula ko kiri ɲɛsin bɛ maa minnu ma walima k'a fɔ ko kiri bɛ maa minnu kɔ ko n'i ye olu bolofɛnw san yuruguyurugu kow la kɔni ko i yɛrɛ bɛ se ka ɲangata sɔrɔ i n'a fɔ u yɛrɛ y'a sɔrɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna na ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye cogo halisa fɛn min kɔni a yirala k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ mali kɔni ye damakasi sɛbɛn min bila o ni fanfɛla la ka ɲɛsin faransi ma a yirala k'a fɔ dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔfɛ jaabi tɛ ka bɔ a kow la hali o y'a sɔrɔ k'a fɔ kunnafoni caman bɛ ka fɔ nin ko ninnu kɔnɔna na bi na o ni fanfɛla la kuma kelen kɔni ma se ka fɔ min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko waleya dɔ bɛna ta walima ko dɔ bɛna kɛ an ka jɛ an ka lasew lamɛn. Minisiri min ɲɛsilen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛma n'o yɛrɛ ye Abdoulaye Diop ye utikalo tile 16 tɛmɛnen san 2022 la ale kɔni ye bataki ci ka lajɛrɛ dɔ sigi sen kan Conseil de sécurité fɛ ka sababuya kɛ a ka jamana tagabolo ye. A ka bataki kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ Mali bɛ Faransi finitigilakaw jalaki n'o ye Force Barkhane ye kunnafoniyaw ani maramafɛnw dili la banbagaciwale kɛbaaw ma sanfɛ sira fɛ k'a sɔrɔ sɛbɛn min ni tɛgɛnɔbila kɛra la ni jamana fila fɛ n'o ye Mali ani Faransi ye o bɛ nin waleya ninnu kɔn u bɛ ka nin janfa wale in kɛ sanfɛ sira fɛ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ drone la hélicoptère militaire ale ni kɛlɛkɛ pankuru n'a bɛ f'o ma ko avion de chasse nga dɔgɔkun 2 kɔfɛ ni damakasi sɛbɛn donnen Conseil de sécurité des Nations Unies n'o ye diɲɛ selege 4 jamanaw ka tɔnba ye u ma kunkan foyi bɔ k'a sɔrɔ o maa kelen ninnu de ma hali siga tarata tɛmɛnen utukalo tile 30 san 2022 la ka gɛrɛntɛ ta Mali mɔgɔ 8 kan ko sabula k'olu bɛ ka waleya dɔ kɛ min bɛ dankari Mali accord de la paix et la réconciliation na n'o bɛ bɛn ani keleya sinsin Mali la u tilala ka gɛrɛntɛ siri Mali kan ko kura ye n'o bɛ taa ban fo utukalo tile 31 san 2023 la. Ni kun ye Astan Jara ale ka lasew ye fɛn min kɔni bɛ o ni kibaru ko fɔ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye cogo min an da sera ma kunungo kibaru kɔnɔna na fɛn min kɔni kun ye kuru minnu bɛ taa ni ka segin kɛ Tɔnbɔkutu Gurumararu Sani Mopti cɛ a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya kun bɛ o kow la nka an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ an baarakɛɲɔgɔn studio tamani maaw yɔrɔ a yirala k'a fɔ ko nin kuru ninnu kɔni k'u ye taa ni ka segin daminɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na baaraw yɛrɛ kun jɔra k'a sababu kɛ k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya min sɔrɔ sira taa ni ka segu la k'a sababu kɛ bɛngɛnnawale min bɛ ta ka se u ma jisira sanfɛlaw la okumu kɔnɔna na sa ka tɛmɛ ni dugulamaw yɛrɛ ka laɲini ani ka dusumakasa yirali ye nin sira ninnu kɔni bilala walasa cogo min na nin kuru ninnu bɛ se ka taa ni ka segin kɛ an ka jɛ an ka lasew lamɛn. Kuru min bɛ yen n'a bɛ wele PINAS ale baaraw olu daminɛna o kunnafoniya yɛrɛ dila a commandant dɔ fɛ studio tamani maaw olu kɛlen ka ɲininkali tɛgun a la a y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen taabolo ka ɲi kabini dimanche don septembre kalo tile 4 ka yira k'a fɔ ni PINAS ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka se ka rawurus magoɲɛfɛnw u du u ma kabini kalo caman nka a yela k'a fɔ ko baarabilakɛla dɔgɔkun 2 kɔnɔ ani wulikajɔ 1 kɛla o yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kun bɛ wale kɔn wale min bɛ tali kɛ maa maramafɛntigiw la ba sanfɛlaw la min yɛrɛ bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu ani Gurumaraurus cɛla la ka yira tuguni k'a fɔ ko sɛbɛn kɔnɔ jɛkulu min bɛ n'a wele coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ale y'a yira k'a fɔ ko pɔsi n'o ye sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ 4 de kun bɛ Tɔnbɔkutu ani Gurumaraurus cɛ o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ko pɔsi kelen de bɛ yen n'o yɛrɛ ye Didi pɔsi wa sɛbɛnfura yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ bilala bɔlɔlɔ sanfɛ a yira k'a fɔ k'o pɔsi tɛ diyagoya daga foyi sigi jagokɛlaw ani maa minnu bɛ minɛnw ta ka taa n'a ye fanw fɛ olu da la i n'a fɔ SEMA maaw olu ka sɛbɛn y'a yira cogo min na nka a yirala tuguni k'a fɔ maa dɔ fɛ n'ale yɛrɛ bɛ nin sira ninnu kan ale ko pɔsi 6 o de tun bɛ yɔrɔ kofɔlen na wa PINAS bolibagaw mana tɛmɛ a pɔsi kelen o kelen na o tun bɛ sarali kɛ maa maramafɛntigiw ye.
ni kun ye Amadu Jara ale ka lasew ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ IM sanfɛ kalanso lafasabaw ni o bɛ tali kɛ faculté de médecine ani d'odontostomatologie ani ka taa se pharmacie ma olu kɔni ye taama dɔ kɛ kununko ntɛnɛn walasa cogo min na k'u ka nisɔngoya jira ka sababu kɛ ko fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ ko o kɔni bɛ k'u ka boursiw ɲini ko o kow tɛ ka sɔrɔ an ka jɛ an k'u ka secrétaire général ale ka lasew lamɛn. An ye étudiants labɔ kana ka da malien bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko faculté de médecine ni faculté de pharmacie étudiants a bɛ kalo 4 bɔ bi an bɛ classe kɔnɔ an ka bourse n'an ka trousseau mun b'a to an bɛ se ka balo congé o ma sara hali sisan alors que faculté wɛrɛw ta sarali an b'a ɲini autorités fɛ an b'a ɲini population bɛɛ fɛ u ka jɛ ka fara an kan an ka se ka an mankan lamɛn minnu bɛ se ka an ka ko in ɲɛnabɔ u ka an ka étudiants ka bourse d'u ma an ka se ka an ka kalan kɛ lafiya ni baden kɔnɔna na. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa an da sera a ma k'a fɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ semence la ni ale kɔni jɛkulu ye min kɔni sigilen don Imam Muhamadu Duko ale kanu kama ko gɛlɛya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ fɛn min kɔni commune 6 semence a jirala k'a fɔ ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu sen bɔ semence baara bɛɛ lajɛlen na a ko kɛra cogo di an ka jɛ an ka lasew lamɛn a kan. An bɛ nin kɛnɛ min kan nin ye n'o ye semence commune 6 bureau ka démission ye kɛnɛ min don an ka laɲini kun tɛ bon kun min y'an bila ka nin décision in ta a kun ka ca nka an bɛ na an da don fitinin na k'o fɔ aw ye d'abord mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ semence commune 6 a bɛ ɲini ka na san 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ ɲini ka n'o sɔrɔ cɛsiri tɛ cɛsiri ye an ma min kɛ semence ko la nka an y'a jira maliyɛnw na k'a fɔ kunun n'o tun ye kalo tile 5 ye k'a fɔ an ka semence ko jɔra an ye semence ko ta yɔrɔ min na an ye a bila ye kun caman b'a la a kunba fɔlɔ an y'o de fɔ an ka coordinateur min b'an ɲɛma n ka bonya b'a yɔrɔ camarade don ka kumaw n'u fɔcogo don ale ka baara kɛcogo ani anw bɛ fɛ ka baara kɛ politique la cogo min na kelenw tɛ an ye kunnafoni minnu lase mɔgɔw ma bɔlɔlɔw ni télésow la o ye k'a fɔ anw bɛ ka CNT ɲini n'o ye wasabulon ye ani EJ an y'o ɲini ka da kun min kan an y'a fɔ bon o ɲinini fɛnɛ an ka bureau national n'o ye semence bureau ba yɛrɛ ye olu ko k'olu t'o ɲini an ko an ma se k'o faamuya gɛlɛya filanan o ye an ka semence yɛrɛ siège ko ye a bɛ wagatinin bɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ semence bureau national kun gɛnna ka bɔ yɔrɔ la u kun bɛ ka lajɛrɛ kɛ yɔrɔ min na coordinateur kɔrɔ fɛ anw de y'u bisimila bonya ani karama kɔnɔna na o bisimilali o taara k'an bolo fɛn wɛrɛ ye parce que an b'a ye k'a fɔ u kun kan ka fɛn mun kɛ an kun bɛnna fɛn min kan fɛn ninnu si ma bɔ a sira fɛ fɛn min ye semence ko ye semence commune 6 ko ye an kɔni an bɛ walan sɛmɛ yan nɔ an tɛna kɛ ni kɛlɛ ye an tɛna kɛ ni wɔyɔ ye. Nin kun ye Khalil Sarmoy Sise ale ka kuma ye Maimuna Ouedraogo ani ka taa se Zakari Umaru Keyita olu ka kuma baara la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso lafasali école maître ka lafasali tɔn min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ SNEPSIB la a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bi bi na k'a sababu kɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kun kan ka kɛ walasa cogo min na bureau kura kow ka sigi k'a bɛ waati jan bɔ ko o kɔni baaraw ma se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye u ni ɲɔgɔn cɛ Nolumari Bate ale ye a kow ɲɛɲini an ka jɛ k'a ka lasew lamɛn. Kabini san 2012 sanfɛ kalanso lafasali jɛkulu a ma bayɛlɛma hali n'a y'a sɔrɔ a ɲinina sanfɛ kalanso école karamɔgɔw fɛ ka caya ani fɛnɛ wariw sarala walasa ka bayɛlɛmali don ni sanfɛ kalanso lafasali jɛkulu la a n'a ɲɔgɔnna caman waleyaw kɛra kumaya la ka kɛɲɛ ni o gɛlɛyaw ye sanfɛ kalanso écoleso minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔw bɔra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ jɛkulu kelen ye walasa ka dankari kɛ sanfɛ kalanso lafasali jɛkulu bureau la walasa ka mɔgɔ kuraw sigi ka kɔngɛrɛ labɛn ka bureau kura sigi. Mandat banna depuis 2012 bɛɛ ye ko bɛɛ kɛ an ye don fɔ finalement maloya yɛrɛ banna an tɛ se ka taa fɔ an ka mɔgɔw ye bi ko kɔngɛrɛ bɛ kɛ tellement an taara fɔ an ka dugumamɔgɔw ye k'a fɔ an ka militants ye ko kɔngɛrɛ bɛ kɛ siɲɛ joli i yɛrɛ bɛ maloya sa ka date fɔ parce que a si ma bɔ sira fɛ donc anw fana tɛ se k'an sigi a k'anw mago sa a k'anw discréditer c'est à dire que k'anw buruja an ka mɔgɔw kɛrɛfɛ solution wɛrɛ t'an bolo an farala ɲɔgɔn kan an ye pétition signé an bɛna solution ɲini an yɛrɛ b'an ka congrès organiser. Hali n'a y'a sɔrɔ kalo caman kɛra sigikafɔ la
sanfɛ kalanso lafasali jɛkulu ni sanfɛ kalanso ekɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛkulu kura y'a yira k'a fɔ k'olu hakilina ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnnin de ye. kalo kura tile 15 de an y'o de boloda mais comme jɛkulu ko don an ni tɔw de bɛ ɲɔgɔn kan an y'o de kuma an bɛ dugawu kɛ ala k'a to yanni kalo tile 15 an ka se ka congrès kɛ mais o kɔni y'an ka date ye jama bɛ cogo min na an bɛ fɛ ka kɛ le 15 n'a ma sɔn anw tɛ kɛlɛla o n'a pɛrɛlen don yanni le 15 an bɛ jɛ mais n'a ma sɔn anw bɛ se ka jama min b'an bolo bi anw bɛ se k'an ka congrès kɛ k'a sɔrɔ ale tɛ yɛrɛ. u ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔnye kɔnɔna na ni jɛkulu kura mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko waleya bɛ ta sanfɛ kalanso lafasali jɛkulu secrétaire général fɛ ko olu sen tɛ o la. ni kun ye sanfɛ kalanso karamɔgɔw olu ka kunkanko kibaru ye Fanta Tumata nin bɛ dansigi an ka kunnafoni tako fɔlɔw la yani an ka don tako filanan hukumu kɔnɔna na. Umar Koyita k'i fo tuma min na sanga kɛra 38 nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ don kibaru tako fɔlɔ an bɛ o sonsori yan yɔrɔ la an bɛ an sɛnsɛn ka taa an ka siraba kanaw la ani Sori Ibrahim Diallo bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ bi sɔgɔmada in na tan ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna la ani an ka sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya minnu kɔnɔna na Sori bɛ na o laseliw kɛ.